Senegali jamana nyama koro Macky Sall abi wole bogo jenine ka dungo juguya nasira feke ninye Senegali jamana nyama koro ka babu sendiki ka koro fowi ko ka sabuke dungo juguya segasegali yoro mimbe Senegal no ye kurde kwanti ye ka segasegali na me ajira ka fo Macky Sall ka maula fangala dungo juguya yera anona ko kumana babu sendiki ka fola Macky Sall fendora yesa fona bora ka yafa de nyini jamana de unde fesade ka sabuke ni danaya be furuba chakeda kabi Senegali jamana kono dungo juguya segasegali yoro indo no ye kurde kwanti bonya ube aka ka fo ma jolo unde be akono minu nye danaya mowye olu dunga segasegali de ya jira ka fo juru mi me Senegali jamana na bi juru njini nde ni Senegali jamana ere soro mi be akono nu kama ko produit intérieur brut PIB Senegali jamana juru abi joni Senegali jamana soro bela jele farale nyonga keme sarala ni bi konondo ani konondo ngori bi woro ani wolulanye o te kononye ko abarata Macky Sall yana ka bo fangana afunye juru indugo jamana deuna amason jamana deunga wari hakedo jango mo kasika kule dungo jugo ya segasegali yoro kurde kwanti ye ajira ka fo ale kele ka jate ubo Macky Sall ga fanga no fe sa 2023 juru kunga keme sarala taninvla ngori saba nga Macky Sall ga fanga kunga jate bole yana ka bo fanga na keme sarala nani ngori kono ndondro dungo jugu ya segasegali yoro kurde kwanti ya jira fana ka fo wari bado tara wari sodola wari min dakum maddo wa tara fami vene fe o maddo Macky Sall dinge do togo fombe o wari kuro Macky Sall yere na manya ko abilama be maroko jamana de kono ayito yi ka korofo ngalondigiya ani kuna foni disra do chemi wule ko Jeune Afrique ako femme ka fo nya ale kunga dungo jugu ya ko nasira fe ko politiki nasira tajuru sara bere ude do nyonna nonde ko ale ka fanga kono ko dungo jugu ya segasegali chagada kurde kwanti ka segasegali mabo ale noka Guinée Bissau Seria tamade minongumbe yi ka sabuke politiki binaku durumbe yi na manya ka fo jamana nyama ka puma udafara jamana nyama yala maseka kalata labe no du makebe ubajira ka fo ite fanga ibli wa itise ka jate benga mvanga alabara bafe wale yadu ka sabuke Guinée Bissau jamana era madeli ka keo nanyo na jamana basigile mbaye o de ato Seria ka laje ka jedura ta biemo aye chide do wili minu mita kuma fanwe Guinée Bissau ka fonyongo danzera la wale kele ka manga danzera la fanga jafe nga Umaru Sisoko ambalo Seria chide unye fere minu ndajira ala amajeni fere uye ayere torale ukoro akonu maka jamana twaye alababu jako ya gwenga bo jamana kono kameno kera Seria tamade unyu yereta kabeni marsigalot legali no bena sibirimu akunyu bisimila usedo jamana kono uyu dandigaye o bena na ere katama do jamana ko ka atara kuto jamana kono nga bole akala mosaka fo feminu me Seria chide unda utibwai amurithira Seria chide umu Seria tamade unye ajira ukala selila kafo ukunye benga do sebe ka utengu Guinée Bissau jamana kono maula minu ndabe fanga kuro ukora fanga sinama tong furuba tong jamana nyama ya so fanve mo kalata be se kalabe njugo mi kasoro mangam make jamana kundigisiki kalata ni wasadenziki kalata nga Guinée Bissau ere kono Umaru Sisoko ambalo keto ka fangata ani mami ngume nyona ministri nyama koro Domingo Shimo Shpirira fanga nyini ndompe ya IGC nyama naka mafamba kacha wasablo kono wasablo mindi mbebi Umaru Sisoko ambalo jamana nyama fe okafa be mo ye ajira ka fo ni ko bo chokoro Seria mo eleni amabata mokwi nga Umaru Sisoko ambalo mi nga pmo Seria udala jamana nyama yala na maseka kalata labe akabla krefe wasablo mi na yoti aka wasablo lasegi wasablo nyama ka kalata labe obika furanjero fanga kalata labe nenjate yi ama fe Seria chide afena ka seko ke oro Umaru Sisoko ambalo ode dale atlo ka sa aya yira ka fo Seria chide undi uka sharia buli alega jamana kono wa uka ka jamana to ay nonta alababu gwen ufena yere nyini mbato taru yere soro Seria jabala la ku kala selike
ukatama kunga kwa jako yaruka uka jamana bla ko jamana nyama kungu kabugwe Umaru Sisoko ambalo kunye ajira fevere kalo tile muka ani saba ko nama dese abe jamana kundigi sigi kalatani wasadenzigi kalata labe nevamoro kalo tile bisaba nata jamana sanfɛ kiri bulonba kuru supremo fɛnɛ kun ye a jira k'a fɔ Umaru Sisoko ambalo ka kumaw bi dafa jamana ɲɛma yala ka bɛn ni septembre kalo tile 4 nata de ye nga fangasinamatɔ min ni o bɛ Guinée Bissau sa a n'a ɲɛmaaba Domingo Simões Pereira olu y'a jira k'a fɔ ayi a ka kumaw dafara jamana ɲɛma yala ka bɛn ni kalo sale de ye février kalo tile 27 fanga tɛ Guinée Bissau jamana kunna bilen Umaru Sisoko ambalo ale kun bɛ farafina tile bi yanfa jamana ɲɛmaw cɛla minnu kun ko ɲɛjugu ɲɛɲuman ko fɔ surasiw ka bɔ fanga na farafina tile bi yanfa jamana sabaw kunna n'o ye Mali Burkina ani Niger ye ɲɛjugu ɲɛɲuman ko bawo ko kala ma taa k'u sigi ala n'a mɛn n'a ka n'a ye bi kalata kɛ bɛ k'ale yɛrɛ ta tɛgɛ mɔ kalata ma se ka labɛn a ka kuma forila a jamana ɲɛmaalama tɛ bilen jamana ɲɛmaaya la sariya ɲɛkɔrɔ bɛnkan fanga matarafabaw ɲɛkɔrɔ Congo Kinshasa surasiya ye a jira dimanche k'a fɔ Rwanda surasiya bɛ baara min na nin ye a sidɔn bɛ cogo bɛɛ lajɛlen la fɔ Congo Kinshasa surasiya mankutu ka tiɲɛ ko Rwanda surasiya ka baara bɛn bɛ o de mɔ bawo kɔsa in na an y'a ye k'a fɔ mamurulenjɛkulu M23 min bɛ ka dɛmɛ Rwanda kɛlɛcɛw fɛ Rwanda ni Congo Kinshasa danjɛ la Goma ni Gisenyi cɛ Goma bɛ Congo Kinshasa fɛ Gisenyi u bɛ Rwanda fɛ u ye mamurulenjɛkulu FDLR o kɔrɔ ye Rwanda mamurulenjɛkulu min murutin bɛ o fanga mɔ n'a bɛ wele ko Force démocratique de libération du Rwanda olu fɛnɛ bɛ Congo Kinshasa kɔrɔyanfan fɛ kabini Paul Kagame nana fanga na san 1994 siya woloma kɛlɛ ɲɔgɔnfan ba sa siya fila cɛ Paul Kagame ka siya Tutsi ani minnu b'u yɛrɛ wele ko dugulenw n'o ye Hutuw ye olu de tun bɛ fanga na a don Paul Kagame nane fanga na nunu murutira ka ŋaɲa de minɛnza ko ka Tutsi to fanga na Rwanda jamana kɔnɔ a fɛnɛ tɛ kɛ ko nɔgɔn ye u bolo o Hutu mamurutilenjɛkulu kɔrɔ ni o ye FDLR ye o maa mugan ɲɔgɔn na de dira Rwanda mamurutilenjɛkulu M23 fɛ Rwanda kɛlɛcɛw mɔ k'u ye minnu ɲanama minɛ kɛlɛ kɔnɔ wa FDLR mamurutilenjɛkulu la dankɔrɔba min bɛrɔ a bɛɛ la jalatigiba Général Ezekiel Gaweregere kiiribulon kɛrɛnkɛrɛn ne yɛrɛ min sigira sen kan Rwanda jamana kunga ka maaw minɛ minnu kɛra Tutsiw ni Hutuw ka kɛlɛ kolokololi ye fɔ ka taa niw damatɛmɛ tiɲɛ o kiiribulon in tribunal pénal international pour le Rwanda TPIR kɛmɛ ka ma in dɔgɔ fɔ Tutsiw ka faali lɔ min kɛra avril ni juillet cɛ san 1994 Butare dugu la Rwanda worodugu yanfan fɛ ka ɲɛsin Tutsiw ma Paul Kagame yɛrɛ a kɛmɛ ka nin yɔrɔ in de kɛ a dalagwɛsɛ ye Congo Kinshasa basigi tiɲɛ dɔ ko jamana den minnu muruti bɛ F ka fanga mɔ Rwanda u kɛmɛ ka mugu ni kisɛ ta ka t'u yɛrɛ sɔrɔ Congo Kinshasa kungo kɔnɔ ko ɲɛjugu ɲɛɲuman ko fɔ u k'ale ka fanga tiɲɛ wa ko Congo Kinshasa kɛlɛcɛw bɛ k'olu fɛnɛ dɛmɛ o rɔ n'o ye Force démocratique de libération du Rwanda FDLR ye k'o de y'a to k'a ka kɛlɛcɛw fɛnɛ bɛ mamurulenjɛkulu M23 dafɛ ka Congo Kinshasa fanga kɛlɛ Amerika jamana ɲɛma Donald Trump kɛlen kɔ ka Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky gɛn ka sabu kɛ a kun ye Volodymyr Zelensky wele ko kɛlɛ in sera ban ye ɲɛjugu ɲɛɲuman n'a ma ban jarɔ a n'a b'a koyarɔ ale ni Vladimir Putin kumana ka ban Putin sɔnna kɛlɛ banni ma o kuma a b'a fɛ fana Volodymyr Zelensky k'i tɛgɛ nɔ bila bɛnkan sɛbɛn la k'a fɔ nin ye kɛlɛ ban wɛrɛ ye a jɛmɛ ni min ye ka bɔ Amerika jamana maa ɲɛmaw yɔrɔ kɔrɔfɔ gajane u ni ɲɔgɔn cɛ sigirɔ ni diɲɛ maaya ye jabaraninsow la Donald Trump ye Volodymyr Zelensky gɛn bawo a y'a yɛrɛ la k'a fɔ n'i y'a ye cɛyaka o cɛyaka na bi Amerika jamana de jɔra a kɔkɔrɔ koyi n'o tɛ dɔgɔkun kelen ani Rusilacɛ kɛlɛ kun tɛ tɛmɛ o ka Rusila jamana kun bɛ Ukraine jamana minɛ ko nka ale tɛ maa min kun bɛ fanga na o don Amerika jamana kunna n'o ye Joe Biden ye o de nɔ don n'i y'a ye Volodymyr Zelensky bɛ cɛya o cɛya la bi Amerika jamana nafolo de taara k'o don a ka kɛlɛ dafɛ kɔrɔfɔ in ka jan n'aw ni ɲɔgɔn cɛ fɔ a ma ɲɛ Donald Trump yɛrɛ ka danga jamana ɲɛmaaya la o y'a yira k'a fɔ Volodymyr Zelensky kɛn bɛ wale ɲuman dɔnbali ye a kan ka Amerika jamana bonya a bɛ ka kuma yɔrɔ min na yan bɛɛ tɛ sigi ya ka kuma janko jamana ɲɛmaa yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ni o ye bureau ovale ye
Volodymyr Zelensky kɔni n sɛbɛ kɔrɔ mafiɲɛyara i b'a fɔ ko cɛbale ni sigilen maakɔrɔw cɛla a ma ɲa min kɔ Donald Trump ko k'a ka wuli ka taa ka sira fɛ nazaраlatɔma Union Européenne ni jamanaw minnu fɛ ko tɛ kɛlɛ banni ye sa n'o ɲɛkun bɛ Faransi jamana ni Allemagne jamana bolo ka taa se Angleterre jamana ma olu ni Donald Trump ti ɲɔgɔn kan fɔ Volodymyr Zelensky mafiɲɛyanen nazaраlatɔma Union Européenne ɲɛmaaw de filɛ ka kɛnɛ wɛrɛ sigi sen kan Angleterre duguba la Londres ka Volodymyr Zelensky bisimila ye k'a jira la k'a fɔ jigi ma tiɲɛ olu ba jigiya la nka maa sɔn min ne caman y'a jira k'a fɔ nazaраlatɔma Union Européenne aw yɛrɛ taara nin lajɛ kɛ jamana min nɔ n'o ye Angleterre ye o Angleterre kelen y'i fosi ka bɔ aw ka tɔ la k'a tɛrɔ n'o ye Union Européenne ye aw ka laban ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ o faaba la o ye maa caman kɔnɔ wa nka o kɔni ye a jira k'a fɔ n'u seko bɛɛ kɛ Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛmaa ye surasiya mina kan ka d'a ma cogo o cogo k'u n'o di Hongrie jamana ɲɛmaa sa n'o ye Viktor Orban ale furadama ani nazaраlatɔma Union Européenne tɛ hakilina kelen na hali ni a tɔn jamana don a ko ti taa kɛnɛ kan ka sabu kɛ minnu dan bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Angleterre faaba la Londres Ukraine jamana kunkan maaw de don minnu fɛ ko tɛ kɛlɛ banni ye Hongrie jamana dun ka laɲini de ye kɛlɛ ka ba sigi ka fɔ la Russie ni Ukraine cɛ wa Amerika jamana bɛ sigi ka fɔ min na ni Russie jamana ye o ko in ka di Hongrie jamana ɲɛmaaw ye ko kuma na olu kun tɛ se ka taa nin kɛnɛ in ka cogo si la Ursula von der Leyen ni o ye nazaраlatɔma Union Européenne Commission présidente ye a ɲɛmaamuso o y'a jira k'a fɔ ko in bɛ cogo min na bi dɛ a ka kan sa de nazaраlatɔma Union Européenne yɛrɛ de k'a ka kɛlɛkɛminɛnw de ɲini a yɛrɛ ye k'i jigi bɔ wali jamana yɛrɛ de kan wa maa fanba fɛnɛ hakilina kun y'o de nazaраlatɔma Union Européenne kɔnɔ ka sabu kɛ u ni Donald Trump tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ hakiliw la cogo min nazaраlatɔma Union Européenne kan k'i jigi k'a yɛrɛ de ye don nataw la u kɔni y'a jira k'a fɔ n'u ma dɛsɛ Volodymyr Zelensky jigiya tɛ tiɲɛ Ursula von der Leyen yɛrɛ ni o ye nazaраlatɔma Union Européenne Commission ɲɛmaamuso ye o y'a jira k'a fɔ Ukraine jamana ka labɛn ka kɛ i n'a fɔ bala n'a jolo bolokuru kana kɛrɔ n'o tɛ a jolo b'i suwa ko ka Ukraine jamana kɛ sini mɔ kisi fɛn ye ni jamana dɔ kɛra benfɛn ye a ka ko kura